Ok, en Balma commune de Lakaw, plus précisément. Surtout Malien Bela Djele, Bamako ni Abalma commune de Kaw de Aonyama. Bi wele madade do kata opinion nationale. Commune de plus précisément Oluyoro. Ka wele bla Bela Djele ma chini à partir de 15h. Commune de Tchena Muso, en Bela Djele ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bagadaji assemblée ba dalala. An ka taa an ka dusuma kase yira an ka autorités la u bɛ ka décision kura min ta plus précisément ministre de l'administration territoriale gafe kura min b'a bolo n'u bɛ k'a fɔ yɔrɔ min ma ko centre commercial k'o tigɛ commune 2 la k'a di commune 3 ma ka taa yira k'a fɔ ko an ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini an bɛ wele min bila commune 2 jama ma a yirala an na k'a fɔ an daminɛna yen de maanifin i daminɛna yɔrɔ min na yen de i danbe ye maanifin daminɛna yɔrɔ min na yen de i ka maaya ye n'i bɔra yen k'u b'i bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ i bɛ tunu i ka maaya kɔnɔna la i bɛ tunu i ka maanifinya kɔnɔna la donc o welewelemada de don k'a fɔ opinion nationale ye kun jumɛn na bi commune de kaw bɛ ka nin yɔrɔ réclamer yɔrɔ in minɛna commune 2 la depuis 83 commune 2 ma nin mankan sugu ɲɔgɔnna k'a nɔfɛ an ma nin bɔli sugu ɲɔgɔnna k'a nɔfɛ mais bi min bɛ k'a to an bɛ ka bɔ a nɔfɛ n'an y'an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana bɛ kɛlɛ min na bi o ye parce que an ka dugukolo yɔrɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko f'u k'o daranki an na donc jamana b'o kɛlɛ de la an fana ka dugukolo an daminɛna nin yɔrɔ in de la an danbe bɛ yen nɔ de an kunun bɛ yen nɔ de n'i b'anw ɲini i bɛ taa anw ɲini yen yɔrɔ de la u ko k'u bɛ o de minɛ anw na minisiri ko k'a bɛ papier bila ka taa CNT kɔnɔna la ko k'a kɛ loi ye n'a dun kɛra loi ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o ye fɛn min ye n'an kun ti ka fɛn fɔ o ye parce que loi kun tɛ ordonnance de kun don a kun minɛna en 87 Djibril Diallo de fɛ n'o kun ye Musa ka minisiri kɔrɔ dɔ ye ale tun bɛ Musa Traoré ka parti la ale y'a minɛ avec ordonnance mais bi u bɛ fɛ k'a kɛ loi de ye k'a bila ka taa CNT kɔnɔna la donc o de kama an wulilen don bi nin wagati in kɔnɔna la k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'an ma jɛn nin ko in ye n'an y'a sigi k'a lajɛ tentɔ commune de cɛ n'a muso n'an y'a sigi k'a lajɛ kuma minnu bɛ k'a fɔ ko nin t'a wagati ye nin t'a wagati ye n'an y'a sigi k'a lajɛ n'a kɛra loi ye o ye an sen bɔlen a la fo finibɔ fo nɛrɛbɔ o de kama bi an kɛlen don ka wuli nin ko in kama an b'a fɔ autorité ɲɛna an ma jɛn n'u ka décision ye bi an ma jɛn n'a ye sini wa an bɛ ko o ko kɛ walasa yɔrɔ in ka segin commune 2 ma an b'o kɛ n'u ye ko kɛ min ma bɛn an ma ni min bɔra la o y'olu yɛrɛ ka ko ɲininen o t'anw ka ko ɲininen an y'a f'u ɲɛna u ka histoire ɲini ka histoire ɲɛdɔn n'u ye histoire ɲini k'a ɲɛdɔn ko caman bɛ yen u tɛ don o fili kɔnɔna la u kɛlen don ka ministère dɔ sigi ko refondation ministère de refondation anw ɲɛna k'o ye ko de ye ko min bɛ mɔgɔw lasegin an ka kɔrɔlenw ma anw danbew tun ye fɛn minnu ye an walew tun ye ko minnu ye anw tamaw tun ye ko minnu ye walasa k'olu ɲɛdɔn an ka segin olu ma mais bi n'a fɔra ko anw daminɛna yɔrɔ min na anw barajuru bɛ yɔrɔ min na anw ka maakɔrɔw fɔlɔla yɔrɔ min na k'o bɛna minɛ anw na k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma yɔrɔ minnu dun don anw ka yɔrɔ baw de don an fasiw bɛ yen an basiw bɛ yen an daminɛna yen de donc o kama an ti jɛ a kɔ bi an ti jɛ a kɔ sini centre commercial ko tɔgɔ min b'a la u bolo a ye taa kow ɲɛɲini a k'a ɲɛdɔn bozola de ye yɔrɔ in ye bagadaji de ye yɔrɔ in ye mɛmɛkura de ye yɔrɔ ninnu ye n'a y'o ɲɛdɔn a ka ca ala fɛ a bɛna décision min ta a tɛ fili décision min kɔnɔna la donc o welewelemada de don ka da commune de bɛɛ lajɛlen tulo kan ni bin kɛra i faso kan faso bɛ kule ko fasoden jumɛn de bɛna ale kumabɔ faso kumabɔdenw commune de denw aw jɔnw de bɛ yen k'aw bɛna se ka commune de kumabɔ n'an ma se ka min kɛ nin ko in na an b'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ k'an da de parce que n'i fa dun minɛ n'i la anw ɲɛna ko maa bɛ daminɛ i faso la n'e ye faso minɛ n'i la i b'i da de i b'i sigi i bɛ mɔgɔ tɔw n'u faso lajɛ donc ni welewelemada de don sini à partir de 15 heures an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ assemblée da la Bagadaji assemblée commune de cɛ n'a muso dusumakasa min b'an na an ka t'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n bɛ bɔ kuma la yan nɔ ka kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma. Vive la commune 2! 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 Ok, merci. D'accord, an n'u la an balima alisilamɛw an balimakɛ bɔra ka kuma fɔ sisan bɛɛ lajɛlen y'a mɛn anw tɛ kumaba fɛ kumaba n'a cayara ko nafa bɛ dɔgɔya ɲininkali damadɔ m'an bolo yanni yɔrɔ in ka kɛ centre commercial ye tɔgɔ min tun b'a la u k'o fɔ anw ye an k'o dɔn o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan ye mun ye an yala min kɛ bi an bɔra yɔrɔ dɔw la minnu ye yɔrɔ in minɛ a tigi bɛ balo la a ma sa
munna u tɛ se ka wele k'a ɲininkaya kɛ kun min na ɲininkali sabanan mun ye u ka cɛkɔrɔba minnu bɛ yen an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yen munna u tɛ se k'u lasigi face à face u ka ko in réalité yɛrɛ jɔlen parce que n'i y'a mɛn an ka sama sama dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ mɔgɔ fila k'i sama 10 nɔfɛ dɔw bɛ fɛ ka 9 de ɲini 8 ni tiɲɛ b'u ma ka ko ɲini k'a ɲɛdɔn b'u ma anw ka denmisɛnninw ka faamuya la u k'u ka cɛkɔrɔbaw wele k'anw ka cɛkɔrɔbaw wele u k'u sigi face à face yanni yɔrɔ in ka kɛ centre commercial ye tɔgɔ jumɛn tun b'a la u k'o fɔ an ye an k'o mɛn an mago b'olu ɲininkali damadɔw la an ye mun kɛ bi nin ye ka mɔgɔw bilasira de ka mɔgɔw hakili dayɛlɛ mɔgɔnifin n'i ma i faso kɛlɛ kɛ nakun foyi t'i la diɲɛlatigɛ kɔnɔ an nana an bɛ kira min kanu na diɲɛ in kɔnɔ kisi nɛɛma b'a ye a bɔra de ka tila ka segin ka taa faso kɛlɛ kɛ k'a minɛ k'a sɔrɔ anw fana ta y'o de silamɛya yɛrɛ ko k'i faso i k'a ɲini k'a sɔrɔ anw b'an faso ɲini an b'a sɔrɔ yɔrɔ in ye an bɔyɔrɔ ye anw daga yɔrɔ de don komi kuma ma ɲi da kelen na n bɛ kuma di président ma ne bɛ bɔ kuma la vive la communauté inchallah an b'a minɛ diyagoya